أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة بالدوام الله. Alhamdulillah, ambe ala foka ala barkada ala mi noye an harjige ni kalo bayna noye arabiul awal lakra Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ale dili ni ɲɛnɛmaya yi ni dugukolo yi ma ka bɛn ni kalo yi ma ni ala barkada waatiw la belebeleba dɔ ye sabu ni seli ye bonya sɔrɔ k'an b'o farida 5 di tile kɔnɔ a dicogo la a ye bonya sɔrɔ ni nin kalo in tigi de ye ni hiji ye bonya sɔrɔ k'an bɛ taa magantaga bi ye o wari n'o jara an ye maganta fana jara an ye alikaba yeli jara an ye nin bɛɛ ye bonya sɔrɔ ni nin kalo in de ye hɔrɔma kalo foyi tɛ ala ka kalo la min ka bon ka tɛmɛ kira ale yɛrɛ bangena ka bɛn kalo min ma hɔrɔma kalo tɛ min ka bon ka tɛmɛ o kan ni maa min ye kalo in bonya a bonya bɛ segin ka taa alakira Mamadu de ma ani kira kanuni ani kira kanu yirali ala ka jɔnw na i y'o manifeste cogo o cogo la tant que alakira ko nisɔndiya de b'a kɔnɔ o bɛɛ bɛ danbeya ka taa bato o kɛli ma i ye dunufɔlaw de wele ka n'i ka so u kana dunu fɔ i n'i ka denbaya ka nisɔndiya ko alakira Mamadu bangena o yɔrɔ la dunu fɔli a bɛ daga ye a tɛ kɛ haramu ye parce que silamɛya ye fɛn o fɛn haramu cause dɔw de b'a bɛɛ haramuyali la par exemple n'i ye misaliya ta dulɔ la sisan silamɛya ye dulɔ haramu mun kama parce que a bɛ hadamaden su a b'i su k'i bila dansago kokɛ la ni dulɔ su yɛrɛ ye e bila e yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko mun ye bila nin na i sulen bɛ se ka mɔgɔ faga i tɛ bɔ a kalama i bɛ se k'i yɛrɛ woloden kantigɛ i falen i tɛ bɔ a kalama o tuma na direct silamɛya sina ka dulɔ yɛrɛ kɛ haramu ye mais a ma dulɔ ta direct la kira sina k'a di de global ko fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ su kullu sharabun yalhasu fahuwa haramun fɛn o fɛn bɛ suli kɛ fɛn o fɛn bɛ adamaden su ka i bɔ i hakili kan k'a bɛɛ ye haramu ye munna fɛn in haramuyara conséquence dɔ de b'a la o kama a haramuyara o de kama sinon ni dulɔ dilancogo lajɛ dulɔ dɔw bɛ yen olu bɛ dilan raisin de la dɔw bɛ yen an yɛrɛ b'a fɔ olu ma ko ɲɔdulɔ olu bɛ dilan an ka farafin ɲɔ in yɛrɛ de la mais ɲɔ ma haramuya dɛ ɲɔ bɛ kɛ to ye an b'a dun a bɛ kɛ basi ye an b'a dun a bɛ kɛ fɛn caman ye mais o si ma haramuya mais fɛn dɔ b'a la conséquence b'o de la o de la silamɛya ko fɛn in ko haramu don ko k'o to yen o tuma na ka dunu fɔ ko alakira bangena ka nisɔndiya o yɔrɔ la dunu bɛ kɛ dagalen ye a bɛ bɔ minɛn kolon kɔnɔ ka na minɛn ɲuman kɔnɔ a bɛ kɛ fɛn dagalen ye ka tɛgɛrɛ fɔ wala ka mɔgɔw wele ka na nisɔndiya kɛ ka ɲagari ko kira bangena silamɛya diinɛ la o bɛ bɛn o tɛ haramu ye o
kuma minnu bɛ mawuludu fɛti i s'assoit i y'a manifester togo fɛn o fɛn na n'a ma bɔ ala ni kira yɛrɛ ta minɛn kɔnɔ nisɔndiya yirali kama ala la kira bangeni ni kira dili la an ma la o ye fɛn dagalen ye i bɛ ala ka nisɔndiya n'a ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ ala kira yɛrɛ jiɲɛ sɔrɔ o kelen fana o kɔnɔna la o tuma rassemblement minnu bɛ kɛ silamɛw ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ mawuludu tɔgɔ la ka wajulu kɛnɛba kɛ ka ala jɔn dɔ lamɛn o ye hɛrɛw la belebeleba de ye san o san bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maka alikaba la min nana ni alikaba ye alikaba tigi yɛrɛ n'o ye alakira mamadu sallallahu alaihi wasallam o de ka bon wa wala alikaba de ka bon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn rassembler o alikaba la wari min bɛ bɔ ka taa alikaba la o jaga bɛ bɔ ka na mawuludu la wa tɛ bɔ ka na mawuludu la alikaba mana bonya k'an ye miliyɔn caman bɔ ka taa fiw la farafin ni farajɛ ko accepter la o bonyana dɔ de nana alikaba bonya n'a barika fɔ an ye o tigi nali kan ka bonya an fɛ ka rassemblement k'o la ka tɛmɛ hali alikaba yɛrɛ kan o tuma minnu b'a manifester ni sun fana kɛlen ye k'u da de o fana bi bɛn minnu b'a kɛ ɲaɲali ko ye diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama ko dɔ kɛra ka bɛn bi don ma terikɛ olu baraji ka bon ka tɛmɛ min y'a kɛ yɛrɛmɔsɔnko ye kan sabu mɛlɛkɛw y'a manifester kungo sogow y'a manifester kira tɛmɛnenw ni nabiɲuman tɛmɛnenw y'a manifester fo ka tila k'a f'u nɔfɛ mɔgɔw ye isa y'a fɔ a ka mɔgɔw ye yaati min ba'dihi ismuhu ahmadu et puis san'a ka nin fɔ a ko wa mubashiran ba aw nisɔndiya ni kira wɛrɛ nalen ni isa taalen kɔfɛ kira in tɔgɔ ye muhamadu ni kuranɛ jɛlen de n b'aw nisɔndiya o tuma bushira in dɛ nisɔndiya in de bɛ mawuludu nɔfɛ ka taa farifaga ko tɛ jigitigɛ ko tɛ yɛrɛmɔsɔn ko tɛ i k'a manifester i ka misiri kɔnɔ ni kuranɛ kalaw ye ani sikasiliw ye mɔgɔ k'a dɔn ko dɔ kɛra ka bɛn bi su ɲɔgɔn ma ni ko i bɛ taa kira bangeni ko dalilu ɲini togo la a ka bon bɛɛ ye o fɛn min ka bon fɛn tɔw sanfɛ ne ko i bɛ t'o ɲini fɛn kɔnɔ i b'a ye wa ni ko i bɛ kabakolo ɲini pɔsi kɔnɔ i b'a ye a tɛ ye n'i y'a ɲini a ɲini yɔrɔ la i b'a ye de sanu bɛ ɲini sanu ɲini yɔrɔ jama bɛ ɲini jama ɲini yɔrɔ o tuma ni ko i ye silamɛ ye kira bangeli manifesteli ma diyagoya de ye a kanu yirali ma diyagoya de ye n'i ma se k'a kɛ k'i ka faamu ma s'a ma minnu bɛ k'a kɛ n'u ka faamu fana sera a degré ma o encourageli fana y'i ma diyagoya ye o fari fagali ma ɲi dɛ bi maa min ye silamɛ ye o min tɛ silamɛ ye o minnu b'a manifester k'a yira diɲɛ na ko dɔ kɛra ka bɛn bi su ɲɔgɔnna ma nin kalo in kɔnɔna ma olu ye kira yira bɛɛ la sa dɛ c'est bɛɛ bi bɔ a kalama ko dɔ bi senna o tuma diɲɛ tile bɛɛ n'a ko kɛcogo de don ni mɔgɔ min y'i sigi damɔzɔn tile ko kɛcogo ko fo hadamadenw ka segi ka taa o ma ɲɛtaa bɛ min o tile tɛmɛna n'i y'o hali olu yɛrɛ wuli bi u bi nin waati k'o de kɛ o tuma i bi waati min na o kow bi ɲɛ cogo min o kow bi dilan cogo min ka se k'o kow kɔrɔta i bi baara kɛ n'o hakili n'o kodɔn n'o fɛɛrɛ de ye n'i bi fɛ ka avancer
bi charte n'a sɔrɔ la i b'i fɛ k'a avancer o tuma an b'a ɲini ala fɛ minnu bɛ k'a fêter ala ka a barika don an n'u la minnu ka dɔrɔmɛ bɛ ka bɔ ka don a ko da fɛ ala k'a fala n'u ye hɛrɛ la u sigin tɛ ni min ye minnu y'a faamu minnu m'a faamu ala k'a faamu d'an bɛɛ ma silamɛw ka dɔnkili don da kelen fɛ ani bɔ da kelen fɛ ya rabbi ala k'a latigɛ ten ala k'a latigɛ ten ala kɛra bonya kama sɔlu ala rasul